أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بديت بشرف الله جبو كشي على تاي هنا على تاي بركة على تاي على كديان كلنا نبلا جلما أم يوفو كولي من دو أكن يمدل ملك كنا أني ملك كان كنا وكتلسو مندي ما TV شرفلا أنغا بوجلو كنا كنا أم بكلوكاني مرلا كندوغو ورلا جميع تانساردين تونde munum be kulokani ujera ku kanni soja anu kan nyagalli yira an karamogo Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ale ka sambi woroni flasoro nyinaje hukmu konnana wekene belebele basigi kundugu werala Ahmad Baba Jallo ale ka weredala kene min ka mogo bora kolokani fam bela jelen fe ka segere fogata se kayema Bamako Mali fancha ma mogo tume kene inka an karamogo Said Jallo kabo kaye wewele bla alema akena dado an karamogo Sayyid Sharif Usman Madan Haidara aka karamatula daba maye bonya munu kaye ana era chesrila ka fe munu soro na ka doniye ana jugo ana ka blasrali kan amake bashiye ka na desera karamogo Said Jallo bolo bismillah bela jelen kera jamiyatu ansardin nyemgo yaso mogo fe chekunda ani musukunda fo kana se karamogo Baba Ahmad Jallo ale ka bara e ka demsenu la kala daba maka qur'ana na ani hadisa sanmaw ngo kalan sirafe demsen fenen bora ka walanda di doke ku ka korolen do la sigi fe munu bora kundugu wara la samba fla ani tan wolon vla me kalot le duru anga janga nyama dafe ala ka mesa babam andana bagini ngam no anga nyima no asidi Sharif Usman Madan Haidara ka bagini sai chama sami warani flana ne hagla ode do ne mafili wala ala ka ho ama ho ami deme ni ala fesa si chama be ala bolo ala ko danama si chama be ala ko danama abi mini dine sabati la chogo mino ala ka ke ala ka se dama ala ka fagan dama ala ka deun ga sagoy ala ka jama ka sagoy ala ni kara kanu kamo soli ala nabi bismillahirrahmanirrahim amma sisin ala taala to barika mai ani alam ya dam na nama laba o kofe ame solanga kira sanuma bayika no e amne ta de ni abulai de o kofe amanga karamugo bayre fu no e Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ame duwa ka e ka duwa ni na fe shi janni kene ala ka dana ma laban ko ni ma ala ka dama ala ka kisa jugu toroma ya rabbi ala ka jugu halaki mogo ko nyete da karamo ka ala ki tache ala ko ke kira buya kama soli ala rasul ne ka foli manja ne be jama bela jele fo fe se yere se ya ka be fo be ni che yere. Assalamu alaikum salama jama ne sidi kulubale ka bo mawrubugu Hamad Baba Jallo ka kalane no ka bo kundugo flarela amin na ba bela jele fo munu semu kono koro kase anno ama bela jele fo ama nga karamugo fo no Hamad Baba Jallo ka bo kundugo flarela kan karamugo bafo no uzasi Seydou Jallo ka bo kai wotemene ko fe ami Sharif Usman Madan Haidara fo dandi foli mina wala na mambulo shino we dala kalan foda la farwolo flale ala togola mahinelale hinelale tando alay jabal marle mahinelale hinelale saralilo masale ayilele batola ayilele matarala jani nganda silatele ne boraka inne mane munuma wala silale koy mana kenna munuma olu takote fele bandele fana takote ala kete ala nema ke anguntigi mamadu me datgulo ndale me tameno ndafa me tiede meni tien me kanal ke kasisrate nema ana so bingo uni minga kan okuye anu joroba amina mindugola oyongo kundongle ngailele manga fola ile mi kan tesebela adun sebene tesefo mo badana oya sebela di doja ye kusanya o karana ana sebela sidida ya dunya ala bidisan hadabala igan minade mana di iga jigi fiu chindadi
idungaji ko gbalandi basuluma ilangola iye sabale doron kalana itakumalu koda karana ole koso itemena idi kusayango sabala karo sabake ngo garando idi fenla o sabado imamindo sansabado faragwe kan karantala ngoni ne kanogondi kandol do sadamadi alele jawo kandi fadagwelu beya fola tugodola jawo kumale gwekana furubale fadafina bedele merekoso utasebela komi nu desela anaka nu sebela dusule te fadafina dusule dun korukela dalu donda mori karando ani tu babuka karando osimo ngo godo ya do fakade lani jidida ibido ja waliko do wali karana wali kando iduma kara ila kando ibada karansa toila wasa alama wasala nito Muhammad digo kaba masine mi folla changara mwaba nuwe Hamadi mawa jalwe kaba kunu flaverla o kofe mi folla changara mwaba nuwe al-Sheikh Usman Maran Haidara danda folmina nemna wala nami fo o islame ala donde redon kofe ki ara di alama kala ka sharia kala kudo ki joya kada alala ki tle no kara ami balo herela dati data goto kon ma kulubale ka bota usra korabugula amari baba jalo ka kalande do kun ko flower la mi folla sankara mogomo no hamari baba jalo kun ko flower la o tamane kofe bi folla sankara mogobam no al said Usman Sharif Usman Madan Haidara nimna wala nami fo o silamaya donga ka sheria ko masite fo ala an digi Muhammadu ya ka cide o bitila yoro saba a folo aka sabate dusuguna a flana ka fin nena ni tabowe a sabana aka yiga barala o ta sabate fo baya ledu woro a folo nte favara alaka a flana nte soyanike a sabana nte jenayake a nanina nte faga a duruna nte namarakan segoro nta kambologoro a worona nikira Muhammadu ambla baranya mboke assalamu alaikum salama jama'a Mustafa digo kabo masina Hamadi baba jalo ko kalande do kabo kundugo florala mi foli la se ankara moma no ya Hamadi baba jalo kabo kundugo florala o tamane ko mi foli la se ankara mo bama no al Sheikh Sharif Usman Madan Haidara nebna walada mindi ore suratul nasi kula uzu birabin nasi malikin nasi ilahin nasi min shar waswasil kannas elezi yuwaswisu fisidur nas minani jinat wanas nebna pamanaga fo mawal foda la farwale ala tawala hinalale afoko nye karfala mawal marabagala mawal tigila kabo mirda chala juguma tamanalla bama miye mawal mirda chala awakula lado amawal fanado ni walanda de kumenda golo kala sasa jamama assalamu alaikum alaikum silame jama ne togo amadu konare kabo torgoroni nemna walanda mendi ore kula ozu bre falagi nyanga walanda ndi mi folla sankara mogoma ne Hamadi baba jalo kabo kuno flarala no barai mi folla sankara mogoma ne al Said Sharif Usman Madan Haidara ndemna walanda mendi minadi arab kana kalaga di abamanangana bismillah arrahman arrahim kula a'udhu birai falaki min shari ma kalaka wa min shari gasigin zawagaba wa min shari inafasadi filukadi wa min shari hasidin iza hasada
mina di a bamanankan na dugusajɛ fɔda lafal duruli ala tɔgɔ la mahinɛlali hinɛlali a fɔko ɲɔgɔn kalifala dugusajɛ mari la ka bɔ a la dafanw bɛɛ dɔ juguman ma ani ka bɔ silakoba jugu dibidonna ma ani ka bɔ dayituba jugu ma tafo dɔ ani ka bɔ bɛnzɛŋɔnɛ jugu la bɛnzɛŋɔnɛ ma assalamu alaikum silamɛ jama ni ne kuma ne bolo ka lase ma ka wale ɲuman dɔn ni ka barika da sabu ala sɔnna ka bisu in na jira ne ni aw la an kan ka ala fo o la ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ ne ni ala ye nɛɛma kɛ aw ye n'a ye n barika da a la n bɛ aw jidi ne ye kuranɛ aya de o la bisu in na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan sababu min na sababu dogolen tɛ sababu min ye an fara ɲɔgɔn kan yan an ɲɛ jɔyɔrɔ diinɛ na an dajuru samabaga diinɛ na silamɛw kungo fɔyɔrɔ o bi kɛ yɔrɔ min na n'i bɛ yen n'i y'a lamɛn i bɛ wasa sɔrɔ i kunna bɛ tigɛ an b'o de ka bangeni kɛnɛ ka su in na n'o ye Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ala sɔnna bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o ka bangeni kɛnɛ kan ka nisɔndiya jira ala la cɛ min n'a ka ɲɛnamaya bɛnna nin diinɛ in bɛ se ka sidɔn cogo min na ale ka ɲɛnamaya bɛnna nin de ma i bɛ dɔ de fɔ ale foli la i b'ale barikada i bɛ dɔ fɔ a la de n'o tɛ mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ka se a dan na ni k'i bɛ foli kɛ Haidara la i bɛ dɔ fɔ a la i tɛ se ka foyi fɔ a la o la nisɔn ka di wele ye mɔgɔw sɔrɔ k'a daminɛ an kanubagaw la fo ka taa se an ka dunanbaw ma an ka wele ye mɔgɔ minnu sɔrɔ mɔgɔ caman de bɛ kɛnɛ kan yan an bɛ nabagaw fo k'a daminɛ an ka faamaw la ka taa se an ka dugumala bɛɛ ma an bɛ bɛɛ fo an bɛ foli daminɛ komandan na k'an ka juge fo a y'an wele bi a ko a ma se ka yan sɔrɔ an bɛ foli ɲɛsin an ma k'an ka maires fo k'an ka députés fo an ka service da fɛn o fɛn an bɛ foli ɲɛsin bɛɛ ma minnu ye kɛnɛ sɔrɔ ani minnu ma kɛnɛ sɔrɔ dunanba minnu nana ka bɔ yɔrɔ janw na Bɛlɛdugu mara bɛɛ bi yan bi vraiment hali ka dan ni ɲɔgɔn ye ma o ye wasa ye jango a ma da o ma an karamɔgɔ b'an bolo yan n'o ye Seydou Diallo ka bɔ Kayi ale bi yan su in na n balimakɛ n balimamuso i bɛna fɛn mɛn yan a bɛ k'i n'a fɔ ko o kuma fɔ alhamdulillahi lazi kayfa al-kayfa bila kayf ولا يقال له كيف وأفضل الصلوات وأتم التسليمات على سيد الورى الذي ختم الله به الرسالة وأتم به النبوة بعد 312 رسولا وجعله أفضلهم على الاتفاق وأرسله إلى أمم الثقلين بشيرا للمؤمنين المتقين ونذيرا للكافرين والمنافقين وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد إخوتنا في الله أحباب رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولم بدي وانسكر هرلا على كان ولي هرلا ala k'an labanw ɲɛ ala k'an kunna diya an ka ɲinifɛn ɲumanw ala k'u nɔgɔya an ye a jugumanw ala ka don an n'u cɛ an ka sɔrɔw ala k'u jidi gɛrɛsigɛw ala k'u saniya jɔn wasa man di n'i ma si yɛrɛ kɔrɔ ala k'an san yɛrɛ kɔrɔ ala kan'an labila ala kira bonya kama sɔlala rasuli su in na ka bɛn le 5e mois 2017
ambe kolokani suina kondo werela ambala tanu suina ka wale nyumando ka barkada kanga fuli nyeshi kolokani ga bema ka damina anga dugutigu la anga dine nyemogo no anga almamiwe ananga famaw fama fen fembe kolokani mara kono ka kelengele na befo ko wale nyumando kanga fuli nyeshi jeni muso bema anga shijew ni nyena tikew ambi befo ka be wale nyumando ka nyina ala fe here chama ala ka ke kolokaniya islamé ala ka demeya ka deme bagaw deme ka fuli nyeshi na bagaw ma minu mbora dugu chamana ase shuina ka dugo ke be mima mogo na tosoro anya nyina ala fe o kana mogo ta tosoro ka be kalfa ala ma ala miti kalfa chi ka fuli nyeshi bara in labe bagaw ma amble kene minka alla be bagaw ambufu no ye anga section yi section di kolokani amba nye mogo fu no ye salifu kulubali anaka sous section anaka comité ka befo ka be wale nyumandon nimbara mi nambala dine demei anya nyina ala fe ala ka nya ambulu toyi ala ka korota toyi ala ka sabati ademe magaw ala ka bedeme dine mi demeni na fulu de anya nyina ala fe dine deme na fulu sebe sebe ala ka di amma suina adabora min kama abo kalama adabora 12 mai de kama no ye ankaramogo Sayyid Sharif Usman Madani Haidara ale ka nyenamaya o kera jema here ka ke jema kuna wole o nyenamaya ba min ni ambola suina labena o de kama nabi fo ankaramogo ka anniversaire wala amba ufo ka barkada bara mina kera bara nyena sabo hada madinyi bangini ani dayoro min al mahad ila lahad hada madin bi damine bangini na kata se dalima min kera o kono o de jonga nyena maya iswari wala nay kene bo ko tigi togola kama tigi togola ay kene bo abo baga togola sabu ko bi ke ni daludi ala kirabba sallallahu alaihi wasallam aka cidiya la sella min nyinina o ya somogo kanni ina fabo kalama cugum go baraina kira ko man fasala baini wa baina ali lan tanilu shafaati mogo min yinne nun somogo bonyogona kuyi ka don isendenga surnal duna ala kira kote sallallahu alaihi wa alihi wasallam wala ibaye nin kene sigira chemi togola Sayyid Sharif Usman Madani Haidara kama tigi ni koson tigi dine ina min ye dine bla minan kono ati bo min kono Sharif Usman Madani Haidara kene in sigira ale de kama sambi woro ani fla anya dele ala fe shi barkama shi nafama achama anya yin ala fe ala ko dian karamogoma a dele ala fe abe ka bara min sabati dina ina o kama anya yin ala fe shi nafama ala ko dama an karamogo ala ka barkaya an karamogo ala ka sabati ala kiraba bunye kama sallallahu rasul semeni kala doya sebe aleko haidar anta khalifatu rasulillahi fina wa muqimuna ala hududi dinana anta da'ina ila ta'ati rabbina wa murshiduna illa fara'idi dinana wa daliluna ila ma yunjina min al'azab anta tariquna ila jannatil ma'wa إنما مثلك بيننا كالسراج في ظلمات يستطيع بها من ولجها السيد شريف عثمان Madani Haidara sebe ni kala nya sebe ako Sharif Usman Madani Haidara ko ale de ye
ala ka kalifa ye kira ka kalifa ye nin diinɛ in na ka diinɛ sama k'a bila minan kɔnɔ hɔrɔnw ni danbetigiw b'a lajɛ minan min kɔnɔ n'a ti bɔ a kɔnɔ ale de kɛra sababu ye k'an tilen ala ka dan k'a yira hakilitigiw la faamutigiw la fo ni mɔgɔ min ti ala fɛ tuma dɔw la hali min tɛ ala fɛ n'i bɛ hɛrɛ fɛ a y'o sira yiri la ale de y'an wele ka taa ala nɔlatuguli ma sabu jɔn ka tugu ala kɔ se kɔnɔ o da ka di i la i malolen ka tugu ala kɔ ale de y'an kandabaga ye diinɛ faridaw wajibiw k'o yira an na k'a ye nin kɛ kisi don ale de y'an ka dalilu ye dalilu min kɛra sababu ye k'an kisi ka bɔ ala ka ɲangata la Sheikh Usman Madani Haidara ale de ye sira ye sira min n'i y'a minɛ alijinɛ don tari m'a faamu Sheikh Usman Madani Haidara misali an cɛ la innama masaluka bainana kasiraji fi zulmatin Haidara misali diɲɛ kɔnɔ k'a bɛ n'a fɔ yelen dibi la a bɛ n'a fɔ yelen dibi la yastadi biha man walajaha mɔgɔ bɛ yeli kɛ ni ale ye mɔgɔ min kun tunun bɛ dibi la i ma taa yɔrɔ ye ni limɛritigi ye limɛri mana n'i y'a ye a b'a f'i ye na n ka taa n'i kunna ka di i bɛ tugu a kɔ n'i ye mɔgɔ min ba nin ye ka tugu kanda sira in kɔ ko kunanko don an karamɔgɔ an b'a fɔ ka barikada ka dugawu k'a ye ka deli ala fɛ ala k'a wasa ni ala ka diɲɛ ye su in na an ye mankutu dɔw sɛbɛ ale kan komi kuma in bɛ ale de kan sigi bɛɛ n'a kuma don kɛlɛ kɛbaga bɛɛ n'a kɛbaga don o kɔrɔ ye di kɛlɛkɛyɔrɔ bɛɛ n'a cɛfarin don nka kuma bɛɛ n'a kɛyɔrɔ don fo ka faamu ni min kɛnɛ bɔra don min kuma bi kɛ o kan nin kɛnɛ in ye alimul alama ka kɛnɛ di Bahauddin Kemaluddin Zinatuddin tari m'a faamu o de la shayiru dɔ bɛ yen ale y'a sɛbɛn ka Haidara tanu a ko tanu in na a ko ilallahi shakawtu zulmatan wa ki'abatan la'alla ilaha al-arshi yubaddiluhunna nuran ko ka taa ala ma ale y'a ka dama kasi a y'o di ala ma a ka dibi a ye a ka dibi segin ala ma a n'a ka gɛlɛya ko a dɔ la larusi daba ma a y'a ka ko sigi o min ma k'o bɛna dibi ni gɛlɛya in falen k'a kɛ nɔɔrɔ ye ale bolo sabu arudu dɔnnaw n'u bɛ kuma mɔgɔ kan kuma in ti tilen a tigi ma u bɛ munumunu ka fɛn dɔw ta fɔlɔ ka kuma olu kan ka sɔrɔ ka na ko yɛrɛ kun fɔ a ko a ka kuma laɲini ye jumɛn ye fabana bi wiladatihi dunya wa anfalaka usmaniyun haidariyun bihi zulmatu quriba a ko a ka laɲini ye jumɛn ye ko ala ye diɲɛ jɔ ka diɲɛ jɔ diɲɛ benin kɔ jogo juguya la diɲɛ benin kɔ damindanya kow la diɲɛ benin kɔ k'a kɛ jogo juguya yɛrɛ la hali wolomani t'a la ko ala ye diɲɛ jɔ ka diɲɛ dibi ta ka bɔ yen ni Sheikh Usman Madani Haidara n'ale yeli ye diɲɛ kɔnɔ n'a bangeni ye ka di diɲɛ ma ko o kɛra sababu ye tɔɲɔni dansago ka se ala kotaw ma ka se tilenbaliyaw ma ka jeunes bɔ ala kota la k'u bila ala ka minan kɔnɔ ko Sheikh Usman Madani Haidara bangeni kɛra sababu ye k'o gɛn ka bɔ yen tari m'a faamu a ko wakadi kɛna himamu abtali iblisa bi nurillahi liyutfi'uhu wa ju'uluhu saraba Haidara bi bangi tuma min ka na diɲɛ kɔnɔ k'o y'a sɔrɔ iblisa ka hami a ka laɲini a ka ɲinifɛn o de ye ala ka diinɛ nɔɔrɔ min kun bɛ yen ni karamɔgɔ juguw ye diinɛ in nɔɔrɔ faga ka u hakilila don a la ka diinɛ minɛ a ka d'u ye cogo min u ka bonɲɛw kama u ka intérêtw kama ka ala ka tiɲɛ bila shetana ko shetana tun ka hami de ye
diinɛ in nɔɔrɔ tɔ min kun tora ye k'o dufɛ k'o kɛ i n'a fɔ bugudinjɛ walima k'o kɛ i n'a fɔ bɔgɔmugumugu o sanga in na kitabutigi in y'a sɛbɛ n'o ye sɛbɛnnikɛla in ye fa ya habasa shahra mai isna ashara ji'ita bil khairi wasanai wa taraba a ko o sanga in na ko taare bɛ nin kalo in ye n'o ye mɛ kalo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na a tile 12 ko taare bɛ kalo in ye kalo min n'a jɔra silamɛ ɲumanw u bɛ nisɔndiya kalo min n'a jɔra danbetigiw u bɛ nisɔndiya kalo min n'a jɔra musow bɛ tɛgɛrɛ fɔ muso minnu dɔw kun tiɲɛna kalo min n'a jɔra diɲɛ yɛrɛ de bɛ nisɔndiya bi ko fɛn dɔ kuma bɛ fɛ ka se nin kalo in n'a bɛ fɔ 12 mai o sɛbɛnna k'o do histoire la ni ala ka diɲɛ ye a ko kalo in ko a nana ni hɛrɛ ye kalo in nana ni tanu ye kalo in nana ni diya ye diya yɛrɛ yɛrɛ diinɛ jogo diya maaya jogo diya hɔrɔnya jogo diya ka diinɛ bila shirifuw ka minan kɔnɔ ko ala ye kalo in k'o sababu ye ni cɛkɔrɔba dɔ ani musokɔrɔba dɔ olu ka ɲɛnɛmaya o jaabi ye n'a bɛ wele ba madani hayidara ani basisan tarawele mɔgɔw kun b'a la ka fɛn min ɲini ala ye mɔgɔw di a la k'a fara ɲɔgɔn kan k'a di nin cɛkɔrɔba ɲuman in ani nin musokɔrɔba ɲuman in de ma sheri usman madani hayidara a bɛ faamu o de la sɛbɛnnikɛla wɛrɛ bɛ yen ale y'a sɛbɛ a ka beyitu la a ko madani yo hayidara ni'mal murabbi antal murabbi li khairil muallim gharasta ghusnan aqdara li aidi fa asmara li aidi lil anami anjabta sura fa asanta sura wa hafafta sawra ala tamami faman adahu tabat yadahu waylun adahu yawm al qiyam sɛbɛnnikɛla dɔ bɛ yen ale y'a sɛbɛ a ko taare ko bɛ hayidara fa ye lamɔyɔrɔ ɲuman cɛ min kɛra sababu ye hɛrɛ karamɔgɔ k'o di diɲɛ ma k'o de ko don madani yo hayidara ni'mal murabbi taare bɛ lamɔyɔrɔ ɲuman ye antal murabbi ko ba madani de ye lamɔyɔrɔ ɲuman ye li khairil muallim maa dɔ bi bonya i tɛ se ka maaba dilan maa dɔ bi maaba dilan i yɛrɛ bi tila ka maaba in tiɲɛ ba madani kɛra sababu ye hɛrɛ karamɔgɔ k'o dilan k'o di diɲɛ ma garasta ghusnan ko a ye yiri turu yiri jumɛn silamɛya yuru ko ba madani de y'a turu garasta ghusnan aqdara li aidi fa asmara li aidi lil anami anjabta sura fa asanta sura wa hafafta sawra ala tamami ko a ye yiri turu yiri jumɛn silamɛya yiri a y'o de turu n'a bɛ wele sherif usman madani hayidara ay yiri ma fala yɛrɛ ma ale de y'a turu k'i jan don a la ka ji k'a kɔrɔ ka to k'a yiri kɔfɛ k'a bila position na position min ka ɲi ko ba madani de ye yiri in turu yiri in nugura yiri in denna yiri in denw bi hɔrɔnw ni danbetigiw b'a la k'a bɔ k'a dun kunangow ni janɛmɛdenw olu bɛ ka boli a bɛ faamu garasta ghusnan aqdara li aidi fa asmara li aidi lil anami anjabta sura wa hafafta sawra ko ale de kɛra cɛ ye min ye sinzan kɛ a ka getura la ni hayidara ye hali ni maa ma ɲininkali kɛ i n'a dɔn fa min kɛra nin sababu ye fa ɲuman don ba min kɛra nin sababu ye ba ɲuman don hayidara yɛrɛ de y'o résultat ye anw minnu ma ba madani y'an ɲɛna an k'o dɔn ko a ye sinzan k'a ka getura la sinzan min kɛra a la o sinzan in ko ŋɔni min ni o bɛ sinzan in na ni mɔgɔ min nisɔndiyara n'i fari fonina ko i bɛna ŋɔni bolo in ta ka bɔ getura in da la jugu o jugu wulila i kɛra faama ye i kɛra dɔnnibaa ye i kɛra nangaraba ye i kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye mori juguw la dabalijugukɛlaw la maa o maa wulila ka ŋɔni bolo kelen ta ka bɔ sinzan in na ŋɔni y'i suwa i ma bɔ a la wa a ma lakali tɛri m'a faamu famana adahu
tabat yadahu waylun adahu yawmal qiyamah mogo min ye haydara juguya k'i tɛgɛ fila langoloɲana haydara jugu a tɛgɛ fila k'o langoloɲana ko wa i bɔnɛna lahara bɔnɛ k'o ka jugu bɔnɛ bɛɛ ye a bɛ faamu o kumana ko an k'a dɔn diɲɛ kɔnɔ nin kalo in na hɔrɔma kalo in n'o ye 12 mai ko ala ye hɛrɛ caman di nin kalo in na k'a sababu bɔ jɔn na ba madan k'a sababu bɔ jɔn na Bastan Traoré olu de ye hɛrɛ karamɔgɔ di nin kalo in kɛra sababu ye kana ni hɛrɛ ye kana ni tanu ye kana ni diya ye diya min ni silamɛya yɛrɛ kuma sera silamɛya dɔnbaw kuma sera ka hɛrɛ sɔrɔ a la minnu t'a la olu kuma sera ka hɛrɛ sɔrɔ silamɛya la sɛbɛnnikɛla in ko di wa kad arafa abtalu annaka farisun wa ashja'un min halal masharik wa ghariba ko cɛw y'a dɔn diinɛ cɛw hɔrɔnya cɛw danbe cɛw k'u y'a dɔn k'a fɔ Seku Usmani Madani Hayidara ko diinɛ sotigiden don so tɛ se ka bila so min ɲɛ n'i ka so bilala ɲɛ i ka so b'i ben k'i kɔ kari wa i ti bɔ a la a bɛ faamu wa ayi kana bilu ɲɛ kira somɔgɔw maa o maa y'a kɔrɔbɔ i bɛ sa dɔgɔyama kɔnɔ ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ a bɛ faamu o kumana i k'a dɔn i k'a faamu dɔrɔn fɛn in mago bɛ min na e k'a faamu diinɛ cɛw hɔrɔnya cɛw diinɛ dɔnbaw k'olu y'a dɔn ko Hayidara ye sotigiden ye sotigiden min cɛfarin don nin diinɛ in na a ma bonyatigi lajɛ a ma nata a ma fila fɔ a ye min fɔ kunu a b'o ka bi kunu cɛ in bi cɛ in cɛ kelen a b'a kan kan a ma bɔ a kan a bɛ faamu kɔrɔ ni tilebi bɛɛ cɛ min ɲɔgɔn na lajɛra a ma yaala a ka diinɛ cɛfarinya la a ka sabali la a ka majigin na k'o de ko don sɛbɛnnikɛla in ko di a ko tuhammi ani diini leti kalla hujudaha fa anta sahibuhu wa huwa yad'u laka rabba ko nin diinɛ in ko ala ka diinɛ in kɔlɔsi diinɛ min n'a sɔrɔli kun dɔgɔyara o kɔrɔ ye diinɛ in tɔ kun tora tɔgɔ dama ye Seku Usmani Madani Hayidara ko ale de kɛra diinɛ in teri ye ka kɛ diinɛ in jigi ye k'a furanfuran ka nɔgɔ bɔ a la k'a jɛ k'a da a tigiw ye bi n'a bɛ ka lajɛ ko wa ko diinɛ in de bɛ ka ala wele Seku Usmani Madani Hayidara ye bi fala tatruk a'da'a tamliku bahajatahu wa ta'kusu dina qahara wa ta'siru ghasba sɛbɛnnikɛla in ko di ko kan Seku Usmani Madani Hayidara ko a b'a dɔn i ti juguw to yen u ka tulonkɛ nin diinɛ in na ko a b'o dɔn nka a bɛ fara a kan k'a f'i ye ko nin diinɛ in ko i kana to juguw bolo diinɛ in cɛ ɲumanya juguw k'a mara ko i kana to u k'o kɛ u kana diinɛ in minɛ karabali la u kana minɛ purutili la u kana diinɛ in kɛ jɔn ye ko Seku Usmani Madani Hayidara k'a janto diinɛ in na a kana kɛ jɔn ye Seku Usmani Madani Hayidara a ko i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla min ye nin sɛbɛ a y'a laban ni jumɛn ye wa lestu wa hakkili ilahi abuka madinatan iza lam takun fiha wa inmul at khasba sɛbɛnnikɛla ko di Seku Usmani Madani Hayidara ko ale ma kɛ fiyewu a y'a kali ala la ala min ye setigi ye ko ale sɛbɛnnikɛla in ti to dugu si kɔnɔ Seku Usmani Madani Hayidara tɛ dugu min kɔnɔ ko hali n'a y'a sɔrɔ dugu in bɛɛ ye hɛrɛ ye i taamatɔ i bɛ hɛrɛ sɔrɔ i sigitɔ i b'a sɔrɔ Hayidara ti yɔrɔ min o dugu in ko an ti to o kɔnɔ an mago tɛ o hɛrɛ la wa aqtul nafsi fi hawaka mahabbatan wa askun lahada fihi aftarisu turaba Hayidara ti yɔrɔ min a sende ko min na an sende o la an da tɛ o la o diinɛ in na an ka sira ti o la ko k'a fɔ Hayidara ye a k'a dɔn sɛbɛnnikɛla in ko ale b'a yɛrɛ faga min ka di Hayidara ye o kɛli min ka di ala ye o de ye min ka di Hayidara ye min ka di kira ye o de ye min ka di Hayidara ye olu de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye sabu kira ko ale n'a somɔgɔw de ye minɛn kelen ye
ale n'a somɔgɔw minan kelen ni maa min y'a essayer k'i b'o bɔ yen i bɛ tiɲɛni kɛ o tuma na sɛbɛnnikɛla in ko a pɛrɛlen don Haidara min ka d'a ye jɔnw ka kanda ko ale pɛrɛlen don k'o kɛ fo a dan wa ale pɛrɛlen don ka dugukolo bɔgɔ ka t'i da kaburuden kɔnɔ ka bɔgɔ kɛ birifini y'a kan min ka di Haidara ye o kɛli kama a bɛ faamu nin ye sɛbɛnnikɛla dɔ ka kuma ye ka Sherif Usman Madani Haidara k'a mankutu ni o ye an ka zikiridalaw an b'u sɛbɛ kɔrɔ den fo fɔlɔ an b'u bɛɛ fo minnu b'u u nɛn dumanw nkɛ ka an karamɔgɔ tanu juguw sɔn ka to ka yigiyigi wulibali don ayi kalanden caman ka y'i kɔ nɛn duman ma sɔrɔ u la k'u tanu kalanden t'i bolo k'o bɛ lajɛ kira de la fɛn bɛɛ kɛra haramu ye ka mankutu kɛ haramu ye kitabu dɔ bɛ yen mu'ajjam ma yaqusu alu bait a b'a walawala i ye Abubakar ka ɲɛnɛmaya bɛɛ ani Alakira ma ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ si f'a wulila k'i jɔ k'a mankutu e fila tɛ yen n'i kelen tɛ Sena Umaru ka ɲɛnɛmaya bɛɛ ani kira ma ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ si f'a ka wuli k'i jɔ ka Alakira tanu k'a fɔ a ye e de ɲɔgɔnna tɛ yen i ɲɔgɔnna tɛ yen wa i ɲɔgɔnna tɛna n'i ye mɔgɔ min ye mankutu man d'a ye ɲumankɛla tɛ a bɛ faamu o tuma na n'an y'an ka zikiridala bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la yan an bɛ Sulemani Jara de ta an b'ale ta ko ale ko ka d'an ye tɔ bɛɛ ye o tɛ u bɛɛ an b'u bɛɛ fɛ maa o maa ye karamɔgɔ tanu an b'a bɛɛ fɛ nka ale ye dɔnkili dɔ da a y'o kɛ k'an karamɔgɔ tanu ko Haidara Dolo ko Dolo gansan tɛ dɔnkili in ka di kojugu a bɛ faamu wa o dɔnkili an y'o sɛbɛn ni Ala sɔnna an bɛna dɔ f'i ye o kan i k'a faamu ma haza an-najmu al-haidariyu najman yumasiluhu al-kawakib bal huwa mu'jizatun nujum ko nin ye mun dolo ye Haidara Dolo do ko dolo wɛrɛ t'i kɛɲɛ dolo min ma k'o do dolo min ye kabako dolo ye kɛɲɛ kɛ dolo in k'o de ko do a ko wa indama wulida al-haidariyu fasha soituhu wa intishara amruhu bayna al-anam a ko tuma min na Haidara bangina tuma min a bangina ko mankan cayara diɲɛ kɔnɔ mankan cayara dɔnnibaw ni ɲɔgɔn cɛ mankan cayara lalimuw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ye kaliwa don ka nɔɔrɔ in ɲini n'Ala y'u diya a la tuma min Haidara bangina kaliwa donnaw y'a dɔn ko an kun bɛ min ɲini a nana koyi wa an m'a sɔrɔ فكسرت الأكاويل بين أصحاب الرمل واجتمع أصحاب النهى والعلم بغري دالو ترابو دالو لاترو دالو ميمي فلاليك فمرلا حقلي تيجيو فامو تيجيو كفر لا نيونغا ويا دون كوكو دكرا كويو دون ويا دوكو مونغيرا أن شرفاء ولد النجباء أو آكر القطب في العالم ko shirifu ye den ɲɛnɛma sɔrɔ sabu nɔɔrɔ min tun bɛ ka ɲini dɔnnibaw y'a ɲini u y'a ye nin nɔɔrɔ in maa wɛrɛ t'a sɔrɔ koyi nɔɔrɔ in bɛ bɔ kira somɔgɔw la o jɛra u ye nka kira somɔgɔ min ni u b'o fɛ ka bɔ o la a yiral'u la ko nin nɔɔrɔ in tɛ bɔ o la koyi hali n'a y'a ɲini Ala k'o n t'a di ye u y'a dɔn ko shirifuw ye den sɔrɔ kabako den don kutubu laban dɔnnibaa laban ko a bangena dɔnkilidala in ko ma haza an-najmu al-haidariyu najman yumasiluhu al-kawakib bal huwa mu'jizatun nujum ko Haidara Dolo in ko dolo gansan tɛ kabako dolo do dolo tɛ kɛɲɛ min ma kɛɲɛ kɛ dolo k'o do
donc lamina kodi ako wallima makasta ya Sulaimana la tazkur mahamida miski la tubadu anil masham lamina nikela ko donc lidala ma no Sulaiman jaray ko muna ibe ki dadi iti kotigi tanu muna ite ka kuma Haidara la muna ite ka kuma kasa dumana niye min sumusumu itse ki nu boala wa iti bo akoro wa itina inu boala ode kudu kasa duma ale ujabiyo ako innahu qad juzal madiha li ilmi annahu laysa kamisluhu yuntama akwa ka do akwa nga mintanu kwa temena mangutuma ale ka doni danana dron anywana tei kwa ale ka doni bidai no ma beima anywana yira ay hal burdatigi ni fo ako kirama famablagu ilmu fihi annahu basharu burdatigi ni sebe akuna sirla ata domina munvaraka aya daga sunogo ala kiraba Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kirana nafwaye kwa faraka wa annahu khairu khalqillahi kullihim kwa faraka chemi ngafsa damven bay o faraka awulla dura yo sebe ko faraka nga o kitabu yi ay yoro be ni dona no yi itachena abi famu ndi fe kanga wala da chen kama shuina suno nando no kono kuma wore akodi wa in qultu aqulu fi Haidara la yufham wa inma antahi annahu basharun duna ghulul kalam ko alebi min fo na ale kwa bi kuma Haidara la kwa ti famu sababu na min fo mo na fo kwa kungulo chena ko alebi dandro burdati ga kuma yin ko ba ale bo kuma ti chaya kwa ba ale bo farkolo tigido nga farkolo tigi mindo kwa ni to mangan zonantuhu kutuban li zamanihi fa wajadtuhu tajawwaza kutubaniya wa ala al-ilm kwale ya jigiya ko kutubul labano kwale ya sura martaba qabuni wi ma dobin yiti madlala ma jugo nyuma jugo chene un labadi kudu Sharif Usman Madan Haidara abi famu ako taqayyaltuhu tabi'iyan li sahabati wajadtuhu tajawwaza tabi'ina kullihim kwale isigi ka jatemine kwale kunyake tabi'ina udoi minu mbitugu sahaba ula kwale kunyako udoi ngale ya kabara laje ka valeri laje ka kakalandi un laje ka jiefle ale eren no Haidara no kwa ya soro aye tabi'ina beta kwa ya soro ayo beta ama dawo makui ako fa ajabun la shakka fa ajabun la shakka fima aquluhu li ashabun nuha wal fahm ako kabako dadu sigatala alebe ka kuma min fo donc li dalay koti hakli tigiw famu tigiw ko do naw jogo tigiw ku ya don kabako e min wuli bali yere la kuma min be ka fo ko hakli tigiw ya do chiedo يا معشر المسلمين ذكر لنا الهاشمي بأن نبايع كي لا نتفهم ako slame jama kulu kwanga don hashimiyu zamzamiyu makiyu kwa ya wele kana dine a ciyema oye jumenyi kwa ya wele kana kwa ina baya ke akana jini Sharif Usman Madan Haidara ayo fwanyi wa bala ka kebi ya Sharif ya muallim al-alam anta allazi sirta diyaa li zulam ako ya mabai no ye Sharifu ya nin karamogo bay nin donba bay nin lalimo bay ako ede labana ka ke yele nye dibila mogo bala ka tabi ka toro
ni jamana in kono jamana in togotigiya tasuma be ntege kono do jamana in togotigiya nze me tasuma kaddu jamana in togotigiya digun dadu ma min bake katwaka ko kabakodu دريما فمو سمعنا ذكر العلماء وسيران الدين فلم نرى ولم نسمع مثلك في العالم ديني كوانيا جتربو أنيو تغمي كرا سمغولا بلبل باو كرا يرى موديونا كرا جولولا كاسي دينا جتربو كوانيو تشامامي كوكابارامي نامامنيكي أما يليكي جين كونو تشمي نيوانانا شيرو عثمان مدان هيدرا وددو أبي فامو فإن طلبوا العلم في مكة ومدينة فبوجودك مالي يكفينا قبل القيام ni mogo yu ka doni siri ka taa doni ɲini Makka Madina ni Haidara sɔrɔli ye Mali la yan yani diɲɛ wuli cɛ anw n'an wasa ni dɔnni ye i bɛ i ka fɛn bɛɛ kɛ arabu jamana na i n'i ka dɔnni i n'i ka diplôme i bɛ na yan diplôme danw ka kalan kɛ yan ka tila k'i kamana guwan arabu kan in na a bɛ faamu a ko di أنت الذي قلت ينصر الله الحق ولم تقل ينصرك فنصرك الرحيم أقول شيخ عثمان مدان هيدرا إيه يافو قالا كتشيدم إما فو قالا كيدم على إيه ردم كو كوري إيه ردي كين فبذا دل صدقك وورعك ولذا أقول مبلغ فيه أنه نسم أقول دي كما إيكا تشين أنيكا بانجينا ودي كما أنغو alaka anwa doni bidda Sheikh Usman Madan Haidara la doron farikolo tigidu nga wuli bali mi fa fi'luhu ajaza dunya kulliyan wallahu ya'lam annahu mu'jizun fil qidam akabara ay wali minge ni jiyen kono dinena ay nomimbla ni jiyen kono dinena kan nobla kasro arabu ka warte kan nobla kasro jamana ka donte la dami dakili wala kariji jamana ka donte ko kan donte ka islamu fora nyonga ka barake ka nobla nominu nyi haklitunu Sheikh Usman Madan Haidara من أبغض الحيدري سأقول لا دير فمرؤ لا يحبه العالم ni mogo min ye Haidara juguya ko ti bashi sabu mogo beseka ke mogo fe ay betike makelen fe nga kabako ye mi ama in qulta la tarahu iyanan satamutu aw taqzul wa yakunu fi muqlatin ni mogo min go ko de Haidara yi inyena ibisa wal malaki malo wa ako bitlaka kinyede busode nyene ay ni tasma ibala ni here bi no feti ka monyotu ni ma monyotu kuna ngoya de bi no fe abi famu fakasimu el haidari shuya'un falaw laza lam yadur ahadan aw yazlim Haidara kelebaw ko shubaw do kelebaw kon kono kunte ayut Haidara ka nyenemaya kono amama toro amama tonyo fa in lam yasbik al maut fa inni hamidahu la atakasal wala anfatim kunni sayama ko alima ana Haidara tanu afariti faga ati décourager niye ale ka dongli tonenye o fara nyonga ko dima ibo tui Sheikh Usman Madan Haidara sebeni kela were bey o fana ya tanu o ye mun fɔ o ko alhamdulillahi ala dawami summa salatuhu ma'a salam ko be ala tanu ni dumeni minti tige ka sola ala kira baka ni kishi minti ko tige akwa be tanu damine ni join Haidara huwa minhum الرجال الذين قوى الدين من رسول الله طهرا أقول Sheikh Usman Madan Haidara قابل شولا
diinɛ cɛw n'i ye biki ta n'i ye kelen sɛbɛ i b'ale tugu a la fo n'i ye ɲɛngo ye a bɛ faamu wa ale de ye diinɛ in kolo gɛlɛya ka bɔ alakira la ka k'a ye k'a nɔ yira Sherif Usman Madani Haidara wa huwa bizatihi wa akhlaqihi tamma وهو بذاته وأخلاقه تم لأنه منظم الدين بما يفهم حيدر دي حيدري علي دي علي يري حيدر دي حيدر يري na jogo ye min dafara ka maa wɛrɛ jogo dafa k'o fara kan Sherif Usman Madani Haidara munna ale de ye diinɛ ton ka diinɛ kɛ kɔnɔnjuru ye kɔnɔnjuru min n'i y'a don i kan na bɛɛ b'a faamu li'annahu munazzimu diina bima yufhamu a ye diinɛ to ni fɛn hakilitigiw bɛ se min kɔrɔ bɛɛ dan bɛ min na jogo ni jogo kira ye diinɛ bila minan min kɔnɔ baya wɔɔrɔ n ti fila fara ala kan n ti suyɛni kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti nabara kɛ n bolo kɔrɔ n t'a kɛ n sen kɔrɔ ni kira ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ka diinɛ to a kan k'a d'a tigiw ma ka fɛn fɔ mɔgɔw ye u hakili bɛ se min kɔrɔ dɔnnibaa dɔw sɔrɔla yan k'u bolo don gilasi la k'a suma k'a jɔsi a sumalenba o de bɛ don e bolo k'o bɔra alijinɛ kɔnɔ nkalonden a bɛ faamu wa dɔw ye a tɔgɔ ye di alakira foto yira mɔgɔw la yan ka foto yirila ka sin k'a ci i ɲɛkɔrɔ ten fiyewu dɔw b'u t'u ka kalandenw cɛ la k'u kunkolo jan ko larusi filɛ kira sigilen filɛ Abubakar b'a kɛrɛfɛ Haidara ye fɛn fɔ mɔgɔw ye min bɛ faamu o la sɛbɛnnikɛla in ko ya Usmana lawlaka labutla al-akhlaq wal adab ma'an inkara a ko Haidara ne kun tɛ jogow bɛɛ kunna tiɲɛ ne kun tɛ jogow kun tiɲɛna ladabu kun banna wa kun kɔnna mɔgɔw kun tɛ jogo fɛ mɔgɔw tɛ ladabu fɛ n'i ye jogo ko kuma fɔ hali i ka asidi di karamɔgɔ dɔw ma o k'a min o da ka d'u la i k'a f'u kɛrɛfɛ ko baya a bɛ faamu innaka alimun fahimun kemila e Haidara de ye dɔnnibaa ye e de ye faamutigi ye min dafara wa akluka wa amaluka yutarul uqula i ka hakili baya kama i ka baara ɲuman kama hakiliw tununa u m'a faamu hali sini a hakili dɔw ma ye Haidara ka maabaya kama a ka hakilitigiya kama a ka baara ɲuman kama bi hujudi ka duniya fariha duniya n'i sɔrɔli ye diɲɛ kɔnɔ diɲɛ nisɔndiyara diɲɛ wasara jogojuguya y'a yɛrɛ ɲini ko Sherif Usman Madani Haidara ko a nana wa in kasara shaitan lima yaraka mawjuda shaitana jigi tigɛra tuma min a y'a ye Haidara filɛ diɲɛ kɔnɔ shaitana y'a yɛrɛ ɲini laulaka ma ishna walau ishna khasarna li'annana kunna na'ishu bidun al-akhlaq Sherif Usman Madani Haidara ne kunde an kun di balo wa hal n'an balola an lebulen de kun bɛ ka balo sabu an kun bɛ ka balo ka sɔrɔ jogo tɛ yen jɛnɛya ni ɲɔgɔn tɔɲɔ dulɔmi ni dansago muso b'a wala cɛ ɲɛ kan cɛ yɛrɛ b'a wala muso ɲɛ kan denw gɛn bɛ dangadenw ye o sanga in kɔnɔ ne kun ma na an kun na balo nka balo kun tɛna ye an na jogo tɛ maa minnu na balo kun tɛ olu la tari m'a faamu o de ye sɛbɛnnikɛla in ka kuma ye maa dɔ bi balo kun ye min n'o ma ye maa na
ko balo kuntila Allahu akbar sikatenina wala nye laulaka ne kunte ma ishna an guti balo Allahu akbar do wala ishna hal nangum balo la khasarna an bona ne de kumbi balo Allahu akbar kumike cema da muso la muso ma da cela ne ci mada shila wala nye jeneya kela contre jeneya kela égal quoi égal jeneya kela ale do Allahu akbar muso jogo jugu cɛ jogo jugu Allahu akbar ne flado olu de kun bɛ furu la sikatala kumo Sheikh Usman Madani Haidara de nana bi jogo jugu k'o dilan k'o kɛ jogo ɲuman ye fo dɔw b'a la ka mɔgɔw dilan bi Allahu akbar kara jalao Haidara Allahu akbar ale do li'annana kunna na'ish bidun al-akhlaq Allahu akbar wala nye na Haidara kun mana ko hali n'an kun balola yan an kun na balo jogo kɔfɛ jamakulu min balola jogo kɔfɛ ko an na ɲɔgɔn fa yan kumike Allahu akbar jogo tɛ jamakulu o jamakulu la ko an na ɲɔgɔn fa sɛbɛnnikɛla in ko di a ko ya Usmana li ajalika sirna aburaran لأجلك يا عثمان سرنا أبرارا وفقر لأجلك بالعدب والدين الله أكبر أقول شيخ عثمان مداني هايدرا إيه كما إجورو كما إيكا تشفريا كما إيكا على كرا جوليا كما إيكا على يسرانيا كما إيكا دين لاسي كما إما نتا إما فلافو إما فاما وكا بيرودا تابي دون بعد ما صرف فلو مين ينكما ينيوان فو أمي كوكونا دوغافو ay ma biro data be e ni o fo una keme flafi o de la sebeni kala ingo ko Shiri Usman Madani Haidara akama a Valeri kama ko angera duga dew nyebi Haidara kama duga dew nchaya rabi Haidara kama mɔgɔw b'a la ka waso bi ni diinɛ ani jogo an y'a ye o de tun bɛ yan anw ye silamɛ ye selila so selila tɔɲɔnikɛla selila jɛnɛyakɛla selila namaratɔ selila muso fila b'a bolo n'a bɛ kɔɲɔmuso ka so a nisɔn ka di fari foninen don i b'i to fo nbɛda la k'a yɛlɛ k'a mɛn n'a bɛ kɔrɔlen ka so debi fitiri a bɛ ŋuna daminɛ fo ala k'i kɔ tile janɛmɛ kɔnɔ wulibali tɛ wa an b'a fɔ Haidara ye ko a ni ce jogo cɛ in ko don danbe cɛ ala kira joli k'a ɲɛnafin bɔ jogo la k'a ɲɛnafin bɔ dacogo la ka diinɛ bila minan kɔnɔ fo bi n'i ye wajulukɛla fɛn fɛn sigilen ye o b'a fɔ a bara ci wulibali don a bɛ faamu Haidara dan t'a la balagatigiw ko ten ko ni a bɛ Haidara tanu ko a k'i bɔ dɔrɔn a sɛbɛ biki ta i k'a sɛbɛ innahu fawqal madiw biki da kana foyi sɛbɛ bilen a fɔ dɔrɔn ko cɛ in a bɛ tanu ni sanfɛ a banna falhamdulillahi rabbil alamin badenw baraw kuncɛra nin cogo in de la an karamɔgɔ Baba Jalo nisɔndiya min bɛ a la ani kun min y'a yɛrɛ bila ka baara ninnu labɛn a sɔrɔla ka na olu d'an ma an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ alhamdulillah an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn ka salli ka kira sanuma in kan ka ɲini ala fɛ ala ka nafanu barika ye ko min ye an bila nin na o ye karamɔgɔ barika ɲinini de ye komi anw ni karamɔgɔ sigilen da yɔrɔ kelen bɛɛ n'i ka karamɔgɔ barika ɲini cogo de dɔn an y'a laɲini ka karamɔgɔ barika de ɲini a daminɛna daminɛ cogo min na o ye baara ye ne ni n ka kalandenw de y'a daminɛ san min bɛ wele ko 1999 o y'a sɔrɔ ne bɛ kalanden kalan kɛ halisa n ka baara ye o de ye ani wajili mɛ o donni kama o y'a sɔrɔ ne tɛ wajili kɛ a kun tɛ n kɔnɔ yɛrɛ kun bɛ wajili kɛ an kun bɛ Haidara ka kasɛti dévier k'a daminɛ surafana dun kɔfɛ fo ka taa se fajiri fɛ ne ni n ka kalandenw ni fajiri sera an bɛ an ka baara kuncɛ yen nɔ ka fajiri seli ka cɛri an y'a daminɛ ten dɛ mɛ ɲinan de kan ka kɛ a san 18 de ye ala barika la bi bolo caman donna na kɛrɛnkɛrɛnnenya fo ka na se section ma o bɛ an dɛmɛ ka organiser o la kun min b'a la dɔrɔn kuma bɛɛ surunya kama o ye karamɔgɔ barika ɲinini de ye i n'a fɔ kuranɛ ye a ɲini cogo min na ala ko ala ma sara wɛrɛ ɲini Muhamadu ka sara la fɔ a bɔnnaw kanuni o tuma an karamɔgɔ ala y'a kɛ kira bɔnna ye wa a ye an wasa ni kira ka kiraya ye a y'an wasa ni
kuranɛ o tuma a y'an wasa ni dalilu bɛɛ lajɛlen de diinɛ in bɛna yɔrɔ jɔnjɔn na an ye danaya sɔrɔ a kan o tuma an b'a barika ɲini laɲini min bɛ an bolo a la o ye karamɔgɔ barika ɲini de bi foli fɔlɔ aw yɛrɛ tv sirifila mɔgɔw la parce que n'i y'a ye mɔgɔ b'i sigi yɔrɔ wɛrɛ jamana wɛrɛ k'i sigi ka nin lajɛ o ye sababu belebele o ye aw ye an b'a ɲini ala fɛ an bɛ dugawu ɲɛsin aw ma ani karamɔgɔ min kɛra sababu ka nin tele ko in sinsin ka diinɛ ɲɛnamaya ni a ye an bɛ dugawu kɛ tele baarakɛla bɛɛ ye ka dugawu kɛ karamɔgɔ bɛɛ ye ka dugawu kɛ maa naba bɛɛ lajɛlen ka wuli fo kayi fo ka na se yan mɔgɔ caman bɛ kɛnɛ kan Kolokani mara foyi tɛ an hakili t'a la komini foyi tɛ ni min mɔgɔ tɛ yan ka daminɛ cercle la fo ka se yan komini bɛɛ lajɛlen na a bɛɛ mɔgɔ bɛ yan o tuma ani cercle wɛrɛw mɔgɔ wulila yɔrɔ wɛrɛ ka na bɛn n'a ye o la an bɛ foli ɲɛsin bɛɛ ma an nisɔndiyalen a n'an fari fɔnen danti nisɔndiya min na an b'a ɲini ala fɛ karamɔgɔ ka san 62 yarabi ala ka si ala ka baraka di anw yɛrɛ ma ala ka sijan d'a ma ala kɛra bonya kama a ka laɲini ye min ye jamana basigili ani diinɛ basigili kama an b'a ɲini ala fɛ laɲini ala ka sabati ala k'o k'a ka se kama ala kɛra bonya kama sɔli ala rasul an bɛ ala fo ka ala waliɲuman dɔ ala min ye san 62 latigɛ an karamɔgɔ seyɛdi sharif usman madan haidara ma o ɲɔgɔnna caman bɛ ala bolo ala kɛ o nɔgɔya a ye sija ani kɛnɛya ani lafiya ani sago sɔrɔ ani wasa kɔnɔna na ala m'o kɛra baara ninnu kun cɛra ni alikuranɛ kalan ye sɔgɔmada fɛ ka alikuranɛ kalan ni ka jigin ka kulalaw siyɛn caman kɛ fo ka taa se istigfaruw ma ala bɛ se ka o barika don ni karamɔgɔkɛ in na cogo min seyɛdi sharif usman madan haidara Kolokani jamiyatu ansardin tɔndenw fɛ kundugu wɛrɛ la ni ɲɔgɔnna caman bɛ ala bolo ala k'o yira an na an b'aw fo ka waliɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah